Malimao, très urgent. Billet mercredi 24 août 2022. Malion, nouvelle tellement tchaman baby. Ka fo bella jelengena. Ambe sigaka. Billet mercredi 24 août 2022. Très urgent. Malion, nouvelle folombe no. Nanya sorosa no. Amena nya fo bella jelengena. Oye kaira malien den bella jelena. Ko français y a information sorosa ko français be ka Algérie deli. Parce que Assimi Kelen a prévu soro ka fo ko français de be ka Mogojugun armée Mali contre la. Ko Algérie be ka ko français tara Algérie deli. Ko Algérie ka Assimi deli. Ko Assimi ka essayer ko ka bal bla terre la. Ko français kana ko Assimi kana ou malo quoi. Ko Assimi kana français malo. Donc français bo boli la. Anya information do fana sur 600. Ko Niger ministre des affaires étrangères ko Mali koube Mali deli ko Mali ka sigi G5 Sahel là. Le ministre des affaires étrangères du Niger au Bora au Kumana le ministre de la défense, je m'excuse, le ministre de la défense du Niger ko Bora ou ye réunion ke ou ni Burkina réunion ke ko tien là ko ni Mali ma fra G5 Sahel ka ko bara foi tse ka ke Mali ko anyo information soro ameno bela jelen kuloka beki aklis ki ko ngomira la mode anyo de fa bela jelena information à la source ambe bo amba nya fa bela jelenga bakalama anyo information tellement do fana soro sanno au moment où je vous parle Français nana Américain kana fo Amérique président yana comme mo ni irisu bo collaborer ko Américain ka sanction ta olu contrôle la Américain ye loi courant do la bo ko bena voter ou ka Sénat la ko mogo ko ni i Afrique dugo ko ni irisu collaborer la ko Américain be sanction ta contrôle la ko Américain bi kele ko ni Afrique dugo ko ni tege di irisu ma ko Américain bi kele Malien Afrique de l'Est o jamana be farala ɲɔgɔn kan Congo président da ɲɛmɔgɔ bayi u ko kuma sombi ma son metla ko fana fɛn fana kalan san no donc malien an ka tananga donc an ye nouvelle do fana sur 100 au moment où je vous parle ko français ka journaliste do de tourna Mali kono ko français ko kolu se ka bɔ Mali kono tan cogoya la ko parce que kolu ka journaliste do tourna donc u be se ka sigin cogo mina Mali la u bo panu no ɲinini na quoi mais le coup est déjà parti anya ye fana an ka ministre Abdoulaye Diop ani président Assimi Koni Iran mogo ye ɲɔgɔn ye Koni Iran ministre des affaires étrangères ye ɲɔgɔn ye u ye tile 3 de kɛ u be session na u be ka baaraw kɛ ko Iran ko k'a bena Mali dɛmɛ technologie la ko Iran ko k'a bena Mali dɛmɛ Mali be se k'a yɛrɛ bɔ cogoya min na donc ko Mali ni Iran ya bolo di ɲɔgɔn ma kɛ Mali ni Irisi bolo be ɲɔgɔn bolo Mali ni Iran bolo be ɲɔgɔn bolo mais a y'a bila u kunna Iran ni Israël be ina fɔ jɛgɛ jara ni baji de yɔrɔ Israël fana be ka Côte d'Ivoire armée bi donc an bɛ mun ɲɛfɔ Assimi ɲɛna Ala k'a kɔ kɛ hɛrɛ ye an be transition mɔgɔw an be duwawu de kɛ ni duwawu ye mais ko Afrique centrale mɔgɔw ko k'olu tɛ don OTAN la dɛ donc n bɛna o yɔrɔ fana fɛngɛ CEDEAO dun sɔnn'u ka ko bɛɛ ma mais Afrique centrale n bɛna fɛn bɛɛ kala bɛɛ lajɛlen bɛ a yɔrɔ la a y'a to n b'a yɔrɔ bɔ sisan an bɛ jɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ donc a yɔrɔ filɛ nin ko la SADC voilà a fɛn tɔgɔ de ko la SADC donc yan'an ka taa o yɔrɔ la an ye information dɔ sɔrɔ ko Côte d'Ivoire surasi 400 nana MINUSMA bara kɔnɔna na ko 450 casques bleus ivoiriens k'olu sera Mali nord la k'ala ma mɛn an ka mun ɲɛfɔ an ka président Assimi ɲɛna Côte d'Ivoire surasi nana MINUSMA la mani ne ye dɛ mais n bɛ n tɔ to o yɔrɔ la comme question défensive don n bɛ réserver o yɔrɔ la donc maliyɛnw an ye information fɔlɔ min sɔrɔ an b'o kalan ko la France demande à l'Algérie La France demande la médiation de l'Algérie auprès du Mali pour retirer sa plainte aux Nations Unies. Ko France bitara Algérie ro, ko Algérie ka Assimi deli, ko Assimi kelme ka ta plainte mi do France contre la Nations Unies na, ko vraiment ku kona France malu. Mais kuma min gani fa Assimi ngena ka akili to ayera la. Assimi ka sécurité à renforcer. Ni France malu la, Europe ben malu la. Garant puissance ou te bo ñogon ko de. Mbo fa ñana bi de u te ñogona malu ya de to u te ñogona malu ya ina fa France beta en France beta ñogon lebu ci ko mi to bu ta ke ali Russie munu be kan deme u te so na France lebu ci ko do mbo fa ñana bi de Russie te ta France lebu ci ko do de en fima on be ñogon ta ka ñogon glushini gloki bo ñogona ka ñogon julangolo la je ka yele mais to u to ke ñogona fo ka jien wuli to be ñogon kele me bilay to u to ke ñogona donc an wu fo bela jele ngena France be médiation na France be kata do Irisuka, France be kata do Algérien ka, France be kata do Mobela. Awa en même temps, ou be kana ni distraction ye, shogeli banalendo, ou be kana malien birema blabla ñogona ni faux débat wi. Anya ban petit frère Abdou Niang na,
Petit frère Abdou Niang, aye ni message ci Abdou Niang ma kaka sulame ou toyen quoi. Mali terroriste, tiete musote Franci de dou. Wagati mina Mali on beka koule ko Franci de terroriste. O wagati kele na anyabe Abdou Niang na beka taka sulame groupe do ira ka se ka kele do wuli. Petit frère Abdou Niang iko kadine mais sulame ou toyen quoi. Solafisu ou toye vraiment anganga fasoko kele ke sulame ou simbo anga ko ani sulame ou te nyonya srala. Mali terroriste to kele ndoro de lo Franci abana. Solame do tara magango do bomoshi ga jango do bomoshi blelendo on kasra tola ambe ben fe malien ben nyogonche Abdou Niang solame ou toy solame ou tanga problème nye ikera wahabia yo ikera sunamogo yo ikera mogo sugo sugo yo a ben malien de ye. Donc petit frère Abdou Niang solame ou toy le vrai terroriste c'est la France, point final kuma bana. Donc malien anga kuma tolame anya metuguni quoi ambalmache guide la jo Angbalma te guide la jok ne ngo jama ka bo ka ta supporter ambalma do be ka ne wole maraka do be ka ne wole ko ne ko la joka bo ne ma fongo jama ka bo ka ta maraka o kele de ne ku ka ta la jo de sute le guide la jo Musa Kone di guide la jo maraka o ne wole ko ay dado maraka o ka jonya ko kuma de la ne kunto kalama mais ne a essayé ka ula famia il me semble que a chama me fait ka ako pousser nya kuma kelen doro ne funyena na nya nyogon do kasola malla na muso nana Amerika muso ban do kasola Ameriki an muso ban do kasola Franci horonya na me kuma do fa nyogon chambo ban mais aman dusuni wuli ko fanga mogo do kasola nanga mogo were bora malla kana ora to nan dem bora malla obunan do kasola Ameriki an muso ban do kasola Ameriki ni Franci billahi ne ala na krache o de be ka ke parce que an suka bu e be ka plenty tege mogo do contrôle la Mali la mais e muso nyebola ne e muso la na Ameriki kala na Franci ne e muso ma plainte tike e contrôle ba tike John contrôle parce que aya ye e re de la ne ta conseil dorondi ne yere maraka de bui donc ko nyafo ka nogo bo oro la pew donc bela jelen ki idaki ka sinogo no oro yi ko oro fo ka nogo bo la pew malien tena muso demiseni makoroba bonne nouvelle be angata nambeta ambc donc amena do nouvelle ko nana nouvelle folo yi jumengi ko pays de briques mogo olu ko ma sonde ko lu ma son ko Ameriki be fe ko ka sanction minta ko lu ma so ma de anga ministre Abdoulaye Diop fana vraiment e baranyana ma bado ke ambe Abdoulaye Diop fo ola donc malien yananga do oro la menani yoro kala bela jelen kame ko u kelen ataka nyonye ke fenge atoko borangono Wagadugu u tara nyonye Wagadugu ko benala ko ayi ko fo Malika do G5 Sahel la ko Niger ministre de la défense ko ni Mali ma do G5 Sahel la, qu'on n'a pas G5 Sahel là. Quand il faut que Mali de cadre là. Burkina et Niger invitent le Mali à revenir dans une coopération militaire. Le Burkina Faso et le Niger, deux pays touchés par les violences djihadistes, partie nord du Mali en 2013, ont invité lundi 22 août 2022 à Bamako à revenir assumer ses responsabilités dans le cadre d'une opération sous-régionale dans la lutte anti-djihadiste. Les autorités de transition du Mali empêchées d'en assurer la présidence ont décidé de se retirer du G5 Sahel et de sa conjointe force, une alliance militaire luttant contre les groupes djihadistes. Nous avons passé en revue la situation sous-régionale et nous avons passé que le Mali est aujourd'hui le grand absent de la coopération dans le domaine de la défense, a déclaré le ministre de la Défense du Niger, Al-Kassoum Indatou. Il faut qu'on travaille avec pour que le Mali puisse revenir et assurer ses responsabilités. Koluta dabla, kofo Mali de ka do, kofo Mali de ka na ni feina. Bon, ali menga vidéo la san, mbalma ube ka ngule fambe, ake ala kama, ni explication di vidéo la. Ibe moko kele wele bi wele tukuni, ase kutungara, iko ko jama kabo, ake ala kama kantoy, aka na moko kana ngule kwa. Aye ngule ni kainte, ma fo moko ka bomba ka kontrola, abaka jonya kele mina ndata la. Anye mu meko plenty dona la jo kontrola, ambe ka fongo mo angato supporter, ama fo jama ka bo, kataka maraka do kele, ube kata shia do kele, an data uka fo ila. A activité nyogonde plenty ba contrôle ango ngambeta soutenir kuma bana peu ay ntoyen quoi aga histoire na ya ngena boy no ay ne semba ka ko la vraiment ay ne toyen na bonya ba ko me ay ne toy na ko kabe plenty tige ay plenty tige aga ngena boy no ma ya bla kuna na ay plenty tige na o re digala na o dem bora Mali la kana Amerika o be tlatuguni
aw denw bɛ tila ka na plainte tigɛ aw yɛrɛ contre la non parce que aw yɛrɛ de a daminɛ aw de fɔlɔ a daminɛ donc fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna vraiment ne to yen s'il vous plaît ne to yen ne data ka foyi la ne bɛ faransi ko kɛlɛ de la ne bɛ mali activiste bɛ supporter ani plainte donna mun contre la ne bɛ bɔ k'o tigi supporter mais o kɔrɔ tɛ ko mɔgɔ min ye plainte tigɛ ko ne bɛ k'o kɛlɛ ne bɛ aw la di de plainte tigɛ man ɲi an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ point barre o tɛ kojugu ye donc vraiment an ka taa an ka baara fɛ quoi a ye n weleliba in dabila cɛw bɛ ka n wele sans arrêt quoi c'est vraiment dérangeant quoi vraiment arrêtez quoi a ye n weleli ka ɲi quoi ne tɛ juge ye ne tɛ avocat ye n'a bɛ fɛ ka plainte continuer a y'a continuer quoi n ye mɔgɔ bloqué bi a bɛ mɔgɔ 100 bɔ u b'i wele hali tɛ se ka sinɔgɔ donc vraiment laissons ça quoi an ka kuma sɛbɛnw fɔ quoi ko fɔ mali de ka don G5 Sahel la ko fɔ mali de ka don G5 Sahel la mali tɛ don G5 Sahel la dɛ an bɛ Assimi kɔ wa an dalen bɛ Assimi la Niger de b'a la Niger ni Burkina de ko fɔ mali ka don G5 Sahel la mali tɛ don G5 Sahel la bi mali tɛ don G5 Sahel la sini faransi bɛ fɛ de ka a bolo ta yɔrɔ ɲini maliko la faransi bolo bɔra maliko la chouette maliyɛnw an ka taa n ka kuma fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ka ba la ko américain ko mɔgɔ bɛ irisiw reçoit i fɛ yen k'u bɛ sanction ta o contre la u ka jamana dɔ bɛ yen alors que les États-Unis tentent de voter une loi relative à la lutte contre les activités russes malveillantes en Afrique, la communauté des États de l'Afrique de l'Est, SADC, a dénoncé le projet de loi estimant qu'il s'agit d'une mesure unilatérale d'un pays concernant d'un continent entier. Dans leur déclaration à l'issue d'un sommet le 17 août dernier, les États membres de la CEDAC expriment leur mécontentement concernant le fait que le continent soit la cible des mesures unilatéralement et punitives en vertu de la loi sur la lutte contre les activités malveillantes de la Russie en Afrique. Sur le même sujet, empêché de se rendre à Kisangani, le prix Nobel de la paix, Mukwege reçoit le soutien de l'Union européenne. Ali Bongo de Gabon, Malien, Ali Bongo, Gabon est président, Ali Bongo, Ani Congo président, Olu Bede Tige di Nyogoma, ko Umason, Américain ko ni mogo, ni irisu ye bolo di Nyogoma ke, ku bi kele awabe sanction taille contre la. Ou bi kele awabe sanction taille contre la. Voilà, empêché de se rendre. Gabon, Ali Bongo reconnaît n'avoir pas honoré ses promesses et lance des jalons devant les membres de la CNT. Félix Tshisekedi, le président de la République du Congo, cite de nouveau Rwanda comme agresseur de la RDC. La SADC a réaffirmé son principe de non-alignement à tout conflit extérieur du continent, a indiqué la déclaration dans la suite. L'organisation régionale africaine a mandaté le président congolais Félix Tshisekedi afin qu'il notifie au Congrès américain la ferme opposition des pays membres de la CEDAC à cette loi. Ko uka CEDAC oye Afrique de l'Ouest ka union de abina fo CEDEAO be chogomina oluka SADC nyo chwadi ol de be farla nyon ka kute do otana ute fara farasika ka fo kube jamana were kele awa Ameriki ko fo mogo shikeni tigriya keni irisuye ko mogo shite to iga dugula ko ka imposer olu dala Koubena Congo président Chikana, Amérique kana fo Américain onyana, ka fo ko Amérique vraiment ni keleba ou ni irisi uche ayo réglé en farafun en sentala. Mais c'est nga kumaka. Quand farafun ko en sentala, entendado au ni irisi ni nyonche. Donc au loi kurain, CEDEAO sonaka bedo otana. Awa CEDEAO sonne do amade, mais Afrique de l'Est mogon Congo ni Gabon, ani o jamana munumbo o orola. Olu ko kolute do loi la de. Olu ko kutu sendo tuabu ga kele la de mais CEDEAO de ko kale bala amamu nyini amamu fa président Assimi ngena yani 2022 ka ba aga Mali war la bo parce que Mali tena kisi Mali ni tuabu te kisi nyoko ma de mbo fa ngena de awa Mali be kele fana ke arma sani o che be président Assimi fere ke ka Mali war gla ikanga war kan yere taye ikanga kan ika tuabu kan toy anga kan were kala anga université ou la anga tuabu kan ye ka toy pew mo fina de président Assimi o ne ka conseiller ko dima donc malien angata kuma tola nambeta ambc o temene ko fe Mali ni Iran ye nyonye Iran du komadi Amérique Iran komadi Israël ye est-ce que tu vois donc mu de benana au contrôle là ayu ni anga janga anga o fena je parce que ka fo bela jele ngena mbe worom na ko bi Mali ka akili tola de kelebe na de antandu ko yona de donc malien a fait flene a contrandi flanga je ko la je nyongo fe
Un nouveau schéma plus ambitieux se dessine pour les relations entre le Mali et la République islamique d'Iran. Les deux pays tiennent la toute première session de leur commission mixte de coopération. Un cadre de concertation initié pour développer des politiques de partenariat féconds. Cette première rencontre a permis aux participants de recenser les secteurs porteurs. Pour la relance des relations de partenariat, l'Iran vise haut. Le pays est prêt à coopérer dans plusieurs domaines. Nous assistions aujourd'hui à la tenue de la première session de cette commission en vue d'accélérer les coopérations entre les secteurs privés et... Ko Iran ko kaban demen technologie, ko Iran ko kaban demen fen chamanye. Iran ka ministre des affaires étrangères. Afrique dugu folo mi ya reçoit o ye Mali de ye. O tena dia Amérique ye, o tena dia Israël ye, o tena dia France ye. Asimi Kenya ka responsabilité ta awa asimi ablay kuna eni mbele be kala la sisam no angen be do de ken do yi Iran ministre de flem Mali la de ko Iran ni Mali be na baraka nyoko fe Iran nu commande français Iran commande Amérique ye Iran commande moko chamanye donc malien anga woro la je secteur public dans le domaine de la technologie de la donc malien voilà de la santé et du commerce. Tiens, nous me gagnons tourner bide. 20 ben à la tienne, m'a be bloqué ça non. Tiens, on va toro, allez tiens nga foi kebi. Et tirer le meilleur profit d'elle. Cette rencontre inaugurale d'une nouvelle étape sur le chemin du renforcement de la coopération nous offre le cadre idéal pour évaluer le chemin parcouru en matière de développement des relations entre nos deux pays, mais aussi pour élargir les domaines de ce partenariat. À ce titre, je tiens à saluer le travail remarquable accompli par nos experts, dont les conclusions, je voudrais m'en féliciter, nous permettront de renforcer les acquis, mais aussi de réaliser les projets relevant des domaines prioritaires comme la santé, l'agriculture, les infrastructures, l'ingénierie, les mines et l'enseignement supérieur. Le Mali est reconnaissant envers le peuple iranien et fonde beaucoup d'espoir sur cette relation d'amitié qui fait... Donc, ni anga ministre des Affaires étrangères de Kumaka kabe Iran fo ko Mali ni Iran be na jaga baraka nyoko fe. Angen be vraiment ambe do de kawi. Mais aw kana ay fere ka rapidement ka Mali wara gla rapidement parce que ni to wuta ki sijo ko manten to ko la de. Aw ni Iran kadibi, aw ni irisu kadi, olu shi commande français, olu shi commande Amérique. Aken nga o sigina yi. Janfa kente na bawo krefe. Mais ala ka o kisi janfa kanima. Ne ken nga do aw bawo yi awa amba ko fana. Aw ni Iran mun flene ka nyogonyeta. Iraniens olu ye baraka fort avec les forces de changement. Iraniens ka mogo ye fanga ta domina. Uyu nyesi ka jeune munuma les vrais patriotes. Ni be fe ka mogo la digi, ni be fe ka iga yerema horonya soro, mogo mi ya soro. Ibo tiga kewali la je ko ka kewali la digi. Irisu ka président ay nyesha ka jeunesse de ma, la jeunesse consciente. Iran ye baraka na ka jeunesse udi. Iran ka jeunesse olu ka fembe ede les forces de changement. Aga forces de changement oye M5 RP, oye le déboussement paré, les commerçants du marché, mouvement CPM, CPM, ani Kurema, ani Tamaseki Tchembe et Fengela, Mohamed Ak Haidara. Donc, au fond, mouvement Morobe non. Oye, lui, allez CNT là, ani docteur Alay Bokoum, ani docteur Fomba, ani Bouye Vision Moro, ani Suguba commerçant Moro, olu bede faralanyonka, le 14 janvier ka bolike. Asimini be fait. Ika kisi tubabuma baraka ni force de changement ni ka kuma do me na message do fana fo ouverture média mo nyana ouverture média mo awara Mali problème miya Mali jeune do de be olu bolo be mundo mo ko shitado ouverture média fleni Abdou Niang fleni Arasbati fleni olu be mundo ali olu be mundo hali ala kreata don olu nyabe muna olu be mundo bilay mo ko shitado boni mo ni fi krata ndron it mo ti famia ko bi mo be baye quoi. Ne se ku tungara ne politologue di ne be kuma géopolitique de ka ne te domaine ne te ndado ala est ce que aw be ne kan dado docteur ko fewna est ce que aw be ne kan dado courane ko na parce que ne te courane don ka teme karamo kan c'est à dire que nous kungulo be woro bere la olu de be fen be don ayo dabla ay sabali aw ka simo o ko na
vraiment n'a bonya be ouverture média kan ma ngi ouverture média fait au ka tubi ma ngi Maliki Konaté fait au ka tubi ay plainte dabla plainte may ay raman ñogonté o ne ka conseiller ala ka barka do Mali jeunesse la akambe